An bɛna jɛ ka baro min ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ, o bɛ tali kɛ an ka jamana kuntigi fɔlɔ, Ala ma hinɛna Baba Modibo Keyita la, ko a ka yafa an ma. An bɛna ka na ale ka kɔrɔfɔ dɔw ka da laminɛ. A ye kɔrɔfɔ min kɛ san 1968, o dababila kalo tile 22nan, n'an ko ma faransikan na ko 22 août 1968. Militant, militant de l'Union soudanaise RDA. Union soudanaise RDA tɔnden cɛman ani a musoman. Il y a un an, a san kelen ye nin ye, les forces saines de notre peuple, fanga senuma minnu bɛ yen, ni o bɛ an ka jamana kɔnɔdenw ka olu kofɔ, irréversiblement engagées dans la lutte pour la consolidation de sa souveraineté retrouvée, an ka jamana kɔnɔden minnu ni olu cɛsirilen don, kunbɛncogo tɛ a la, walasa a ka yɛrɛ kuntigiya ye min ye, ka o makaran ni ka tila fana k'o banban, et l'avènement d'un ordre social nouveau, ani fana tagabolo kura min bɛ hadamadenya kofɔ, ka o nati, ont fait rentrer notre révolution dans une phase nouvelle, o ye an ka yɛlɛmali ladon bolo kura kɔnɔna na, celle que nous avons convenu d'appeler la révolution active. I n'a fɔ an bɛn'a kan ka o wele cogo min na ko yɛlɛmali sɛbɛma. En effet, o de kama, la journée du 22 août constituera désormais dans l'histoire de notre parti dababila kalo tile 22nan, o na kɛ don ye, don min ni a bɛna don tariku kɔnɔna na an ka parti kɔnɔ, une grande date, a na kɛ donba ye, une journée historiquement consacrée, don min dɔfɔ kɔnɔna na, tariku kɔnɔna na, ni a bɛna ta k'a ɲɛsin, grâce aux importantes décisions prises ce jour par le CNDR, k'a sababu kɛ ko ba latigɛlen minnu ni olu nana ka na ta a don kama CNDR fɛ, qui elles-mêmes o min fana filɛ ye, ne furent que le résultat des victoires cumulées o kɔni ye sɔrɔtaw ye, sɔrɔta minnu ni olu nana ka na bɔ sesɔrɔliw fara faralen ɲɔgɔn kan, remportées par l'ensemble de notre peuple an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, u ye sebaya min sɔrɔ sur les forces rétrogrades qui avaient essayé de le freiner, fangaw olu kan, fanga minnu bɛ an lasegin kɔfɛ, olu minnu tun ye a ɲini k'a lajɔ dans sa marche en avant vers plus de liberté, a ka ɲɛfɛ taama sen fɛ, ka a ɲɛsin kannabila caman ma, de justice et de démocratie. ka ɲɛsin tilennenya ani bɛɛya ma, ni o ye démocratie ye. Aussi bien, ka fara o yɛrɛ fana kan, la journée du 22 août a été l'occasion dababila kalo tile 22nan, d'une définition plus claire des objectifs de notre révolution, ka ɲɛfɔli jɔnjɔn ka o kɛ ko ɲɛsin kuntilennaw ma, kuntilenna minnu bɛ tali kɛ an ka yɛlɛmali la, et a entre autres permis au peuple de distinguer ses amis de ses ennemis, A kɛra sababu ye fɛnɛ jamana kɔnɔdenw ta fan fɛ, u ka u ɲiw ani u juguw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. la révolution de la contre-révolution. Yɛlɛmali min ni o bɛ tali kɛ yɛlɛmalibaliya o kɛlɛli la. Elle a été incontestablement A kɛra, siga tɛ a la, le couronnement des efforts de tout un peuple luttant pour le triomphe de ses idéaux de liberté, baaraw olu kuncɛli la ni kunnawolo ye, baara minnu ni olu bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen farali la ɲɔgɔn kan, ka u cɛsiri ka kɛlɛ kɛ walisa min ye a ka kannabila hakilinaw ye, olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na, de justice, de bonheur et de fraternité. min bɛ tali kɛ tilennenya na ani hɛrɛ ni badenya la. De ce fait, K'a ɲɛsin o dun ma, l'évocation du 22 août qui a consacré le triomphe de la voie juste et claire de la cause du peuple, da seli dababila kalo tile 22nan ma, ni o de kɛra sababu ye sebaya ka sɔrɔ tilennenya sira fɛ min jɛlen don, n'a bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw ka hakɛ la, dusukunnakow la, sur les voies obscures de la réaction sociale, sira dibimaw olu kan, sira dibima minnu ni olu bɛ tali kɛ mɔgɔya o lamagaw la, s'impose à tous les cadres et militants de notre parti o bɛ wajibiya an ka parti a ɲɛmɔgɔw ani a tɔndenw bɛɛ lajɛlen kan comme une tâche politique de haute portée révolutionnaire. i n'a fɔ baarakɛta politikiko nasira fɛ min yangan ka bon kosɛbɛ yɛlɛmali ta fan fɛ. Aussi, Ka fara o fana kan, en révolutionnaire conséquent, k'a sɔrɔ an ye yɛlɛmali kɛbagaw ye minnu bɛ u ka kɛta dɔn, c'est le moment plus que jamais pour nous de garder la tête froide, nin kɔni ye wagati jɔnjɔn de ye an bolo bada, an hakili sigilen ka to, de dominer notre victoire afin de mieux appréhender les dimensions des tâches nouvelles an ka sebaya ka kuntigiya ta o kan, walisa baara kura minnu bɛ ka an makɔnɔ, olu bɛ cogo min na, k'olu woloma ka bɔ ɲɔgɔn na, qu'il nous faut rapidement accomplir. Wajibi don joona joona an ka kɛtaw ye min ye, an ka o dafa. Pour rendre notre option socialiste irréversible. Walisa an ye jɔsen min ta ka sɔrɔ ni fanga forobaya, o ka kɛ fɛn ye, fɛn min dabila cogo tɛ min na. Et certaine la victoire finale. Ani sebaya laban, o ka se ka kɛ fɛn ye min lankɛnɛmayalen don. Pour ces raisons, ka kɛɲɛ na nin sababuyaw ye, le 22 août est une journée de souvenir pour nos militants. Dababila kalo tile 22nan, o ye don ye, hakililajigi don ka ɲɛsin an ka tɔndenw ma. Il donne l'occasion de vérifier à la lumière des faits A bɛ kɛ sababu ye sɛgɛsɛgɛli ka kɛ ka kɛ ni kɛwalew olu kɛcogow ye la fidélité constante de notre parti au serment de conduire le peuple malien an ka parti a ka tuma bɛɛ tilennenya, o min ye layidu ta ka an ka malidenw k'olu ɲɛminɛ à sa libération politique et sa promotion sociale. ka ɲɛsin a ka kanabilali ma politikiko nasira fɛ ani a ka yiriwali adamadenya nasira fɛ. Il vient s'ajouter Fɛn wɛrɛ bɛna fara o kan de façon harmonieuse à la liste déjà longue d'événements historiques Wa o fɛn minnu bɛna fara o kan, o bɛ bɛn kɛwalew olu ma kaban, kɛwale minnu ni olu kɛ kɛlen bɛ ka a tugu ɲɔgɔn na, wa n'a bɛɛ lajɛlen bɛna don dɔfɔ kɔnɔ, tariku kɔnɔ, jalonnant les étapes successives de notre évolution wa olu bɛɛ bɛ bilasirali kɛ fɛnɛ ka ɲɛsin sendaɲaw ma, sendanya minnu min bɛ tali kɛ an ka ɲɛfɛtali la, confirmant ainsi que l'Union soudanaise RDA, hier, aujourd'hui comme demain, O b'a perepere nin cogo la ko Union soudanaise RDA, kunu, bi, i n'a fɔ sini, est demeurée, demeure et demeurera au service exclusif du peuple malien. ko o na to, a tora, wa a bɛna to fana faso jama dɔrɔn o de ka baara la. Cette fidélité trouve son illustration O tilennenya, o bɛ a ka jirali sɔrɔ fɛn min fɛ dans une série de situations que notre parti a connues au cours du processus de notre lutte O kɔni ye lahalaya gwɛlɛn de ye an ka parti ye min lakodɔn an ka kɛlɛ a yɛlɛmɛbolow olu senfɛ, a kɛcogow senfɛ depuis 1946 kabini san 1946 san, et dont il me plaît de retracer quelques-unes. O san minnu kɔnɔna na, fɛn minnu kɛra, a ka di n ye ka n da se o dama damaw ma. Dès sa naissance, Kabini a bange tuma na, au son de la trompette de l'Union sacrée, kunkanw kɛra kelen ye tuma min na ka ɲɛsin kelenya nɔrɔma ma, comme son nom l'évoque, i n'a fɔ a tɔgɔ yɛrɛ bɛ a jira cogo min na, l'Union soudanaise, Union soudanaise, ni o ye Sudan ka fara ɲɔgɔn kan tɔn ye, devenu le parti des masses laborieuses, o min kɛra fasojama baarakɛlaw ka tɔn ye, u ka parti ye, a été prise sous le feu de l'administration coloniale ale nana ka na ɲankatan sɔrɔ ka a sababu kɛ jɔnya bolibagaw ye, appuyée sur les partis d'opposition. ni a sinsinnen tun bɛ partiw kan minnu ni olu ye jɔsentigiw ye. Et malgré les brimades de toutes sortes, Hali k'a sɔrɔ ko lajabali sugu bɛɛ tara ka o ɲɛsin a ma, licenciement, emprisonnement, humiliation, liquidation physique, gwɛnni ka bɔ baaraw la, kasoladon, lebuw ani fagali, les militants de notre parti, an ka parti tɔndenw, avec un courage digne d'éloge, dusu min bɛ u la, o ye tanunifɛn ye, ont bravé la tempête olu sera ka tɛmɛ o gwɛlɛyaw juguw bɛɛ la. Et l'Union soudanaise en est sortie aguerrie, Union soudanaise, ale bɔra o tɔɔrɔw bɛɛ lajɛlen na a kwalen, a kolo donnen, trempée, majeure, prête à des luttes encore plus grandes, a basigilen, a mɔnen, a labɛnnen ka ɲɛsin kɛlɛ wɛrɛw fana ma minnu ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan dans sa marche imperturbable vers les objectifs de libération et d'indépendance que nous nous sommes fixés. A ka taama la, taama min ni bisibasa tɛ se ka don min na, ka ɲɛsin kuntilennaw ma minnu bɛ tali kɛ kanabilali ani yɛrɛma hɔrɔnya na, an ye o kuntilenna minnu di an yɛrɛ ma. Aux pionniers qui sont morts pour la cause de cette noble mission, Maa minnu bɛ yen ni olu nana ka na ntanya nin baara senuman in o dafali la, nous rendons ici un hommage pieux nin yɔrɔ la yan, an bɛ tasibila senuman kɛ k'a ɲɛsin olu ma et les assurons de la reconnaissance éternelle de notre parti, wa an ka parti ka walimadɔn badabada bɛ ka lase u ma de notre peuple, ani an ka jamana kɔnɔdenw, et prenons l'engagement solennel ani an bɛ layidu ta bɛɛ lajɛlen ɲɛna par fidélité à leur mémoire walisa ka tilennenya kɛ ka ɲɛsin u taara ka hakilina minnu to que leurs sacrifices n'auront pas été vains. ko u ye yɛrɛ dili min kɛ, ko tɛna kɛ gansan ye. En 1946, San 1946 san, comme en 1957, i n'a fɔ a kɛra cogo min na san 1957 la, puis en 1959, ani o kɔfɛ san 1959 la, face aux intérêts supérieurs de notre peuple, ka ɲɛsin nafaw ma, nafa minnu ni olu ye nafa barikamaw ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔdenw yɔrɔ, notre parti an ka parti n'a pas hésité un seul instant a ma tamakiya wagati si la à faire table rase du passé. Ka fɛn bɛɛ lajɛlen lakuraya, ka u daminɛ u daminɛ cogo la ka tɛmɛ fɛn kɔrɔlenw bɛɛ kan. En vue de réaliser l'unité politique Walisa kelenya ye min ye, ka o waleya ka ɲɛsin bɛrɛbɛrɛliko ma, ni o ye politikiko ye. pour une meilleure efficacité de la lutte contre le régime colonial. Walisa kɛlɛ min bɛ ka taa ka a ɲɛsin jɔnya ma, o kɛlɛw, o bɛ se ka kolo giriya cogo min na. L'occasion est bonne pour rappeler combien notre parti A ka fisa hakilinajigin ka kɛ ka a dɔn cogo min na an ka parti apprécie tous ceux adversaires d'hier a bɛ a ka sɔn jira k'a ɲɛsin mɔgɔw ma, mɔgɔ minnu ni olu tun ye jugu ye kunungo, qui, après 13 ans de lutte fratricide, ont accepté, san 13 badenya kɛlɛ tɛmɛnen kɔfɛ, minnu ni olu sɔnna contre les manœuvres subtiles et les séductions alléchantes du colonisateur, ka a sababu kɛ koma yɛlɛmɛ walew olu ye, ani lafililiko minnu bɛ yen ni o negew bɛ don mɔgɔw la, ni o bɛ bɔ jɔnya tigilamɔgɔw yɔrɔ, dont l'objectif inavoué était de diviser le peuple colonisé afin de perpétrer sa domination, O kun dogolen kun ye min ye, o ye mɔgɔ minnu tun bɛ jɔnya na, ka se ka olu fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na, walisa a ka kuntigiya ye min ye, o bɛ se ka to o mɔgɔw kan cogo min na. d'intégrer sincèrement et résolument l'Union soudanaise RDA Ka o kalikanw o ladon an ka tagabolow la, ani kɛrɛnkɛrɛnnenya na Union soudanaise RDA, en vue d'apporter une contribution positive à l'œuvre de libération et de rénovation nationale walisa ka na ni sekow ye, seko minnu ni olu ye ɲumanw ye, ka u seko ɲumanw ka o kɛ kanabilali sira fɛ, fɔɔ kana se kurayali ma min bɛ tali kɛ jamana la. faisant ainsi passer l'intérêt du peuple avant leur vanité. O bɛ ka sababu ye, jamana kɔnɔdenw ka nafa ye min ye, o ka bila ɲɛfɛ fɔlɔ yanni yɛrɛjiranciyaw ani wasokow olu ka bila ɲɛfɛ. Lors du référendum du 28 septembre 1958, Kandili o senfɛ, ni o ye référendum ye min nana ka na kɛ ka bɛn ni san 1958, o tulafin kalo, ni o ye san kalo 9nan ye, o tile 28nan don, sur la base d'une appréciation courageuse et objective du contexte politique de l'époque, ka kɛɲɛ ni sinsinanw ye, sinsinna minnu ni olu ye sinsinnan bɛnnenw ye, ni olu tilennen don wagati yɛrɛ a tun bɛ cogo min na politikiko nasira fɛ, caractérisée par les divisions politiques, o wagati yɛrɛ kama, min ye farafaraliw ye politikiko nasira fɛ, o tun bɛ kɛnɛ kan, l'insuffisance du travail d'organisation au sein des masses populaires eu égard à l'étendue du territoire, baara minnu bɛ yen ni o bɛ faso jama baarakɛlaw labɛnninw kofɔ, o tun ma wasa kɛ ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ dugukolo fɛrɛ a bonya ye, la position continentale nous rendant tributaires des pays côtiers, an sigilen bɛ cogo min na farafinna gun kan, o tun bɛ a to jamana minnu ni olu bɛ kɔgɔjida la, an ka gulon olu la, an ka sarali kɛ olu ye. Notre parti dit, Ne ko de, n ko an ka parti, malgré l'apparence contradictoire de son attitude hali k'a ye ko a kɛcogo u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ, et le choc psychologique que le oui devait provoquer chez nos militants, ani hakili ɲagami min ni a wa fɔli ni o tun bɛ se ka kɛ sababu ye ka na n'o hakili ɲagami ye an ka tɔndenw yɔrɔ, a eu raison d'avoir voté oui. tɔndenw jo dira olu ma k'a ye k'a fɔ ko u ye sugantili kɛ ko awɔ, n'o o ye ka vote ko awɔ. Brisant ainsi le rêve de l'adversaire O kɛra sababu ye sa, fɛlɛ min tun bɛ jugu bolo, ka o fɛɛrɛ tiɲɛ, qui voulait faire de l'occasion la fin de l'Union soudanaise RDA. O jugu min ni ale tun b'a fɛ ka o cogoya o k'o kɛ USRDA ko yɛrɛ bannen ye pewu. L'histoire nous confirme aujourd'hui Tariku dɔfɔ o b'a pereperelatigɛ an ye bi, quand nous avons affirmé au lendemain du référendum tuma min na ni an ye a fɔ kandili, n'o ye référendum ye, o dugusajɛ, que notre oui était un oui à l'indépendance, ko an ye awɔ min fɔ, o tun ye awɔ ye yɛrɛma hɔrɔnya awɔ, le cadre institutionnel octroyé devant nous permettre la mise en place des conditions sûres Hukumu min sigilen kun don sen kan fanga bonda kunda, ni o kun dira, o kun ka kan ka kɛ sababu ye ka sartu jɔnjɔn, sartu jɛlenw sigi sen kan pour notre accession à la souveraineté pleine et entière. walisa an ka se ka yɛrɛkuntigiya dafalen jɛlen fana ka o sɔrɔ. Le 22 septembre 1960, San 1960, o tulafin kalo tile 22nan, ni o ye san kalo 9nan ye, après une longue période d'efforts laborieux pour la construction d'un embryon d'unité, wagati jan tɛmɛnen kɔfɛ baara gɛlɛn na walisa kelenyakulu fitinin ka se ka o sigi sen kan, qui soit un exemple pour l'Afrique balkanisée, o ka se ka kɛ misali ye farafinna bolo, farafinna min ni a cilen don k'a yɛrɛ kɛ, notre parti, tirant les leçons de l'échec de la Fédération du Mali, an ka parti, ale kɛlen kɔ ka hakilinaw ka olu sɔrɔ, hakilina minnu ni olu nana ka na sɔrɔ Fédération du Mali ka dɛsɛ la, s'engagea dans la voie de l'option socialiste. a ye a latigɛ o la ka jɔsen ta min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ. Conformément aux aspirations de notre peuple, Ka kɛɲɛ ni laɲini ye, laɲini minnu ni o bɔra an ka jamana kɔnɔdenw yɔrɔ, confondant une fois de plus min bɛ kɛ sababu ye ka ɲaamini kɛ kokura nos adversaires postés à l'affût an jugu minnu bɛ yen, ni olu kɛlen bɛ ka taa u mɛriw kɛrɛfɛ ka u dogo, et qui pensaient que la dernière heure de l'Union soudanaise RDA avait sonné. Olu min tun bɛ ka a miiri k'a fɔ ko min ye Union soudanaise RDA ye, ko a ka wagati laban ko sera kaban. Le 20 janvier 1961, San 1961, o binawulen kalo, ni o ye san kalo fɔlɔ ye, o tile 20na, a vu le départ définitif de l'armée étrangère. Dunan sɔrɔdasi minnu tun bɛ, o kɛra olu ta don ye pewu ka bɔ an ka jamana kan. Après 70 ans de présence San 70 mara tɛmɛnen kɔfɛ, et consacré l'avènement de notre armée nationale populaire, ka sɔrɔ o la k'an ka sɔrɔdasikulu sigi sen kan, sɔrɔdasikulu min bɛ jamana bɛɛ lajɛlen kofɔ, ka jamana kɔnɔdenw kofɔ, restauré dans sa dignité, son honneur, an lasegin an ka danbe la, ka an lasegin an ka bonya na, confiante en ses propres forces o min dalen bɛ a yɛrɛ fanga na et consciente de ses lourdes responsabilités ani a bɛ a ka baara girimanw fana dɔn vis-à-vis du peuple dont elle est issue. ka a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma, armée min ni a bɔra jamana kɔnɔdenw na. Mais le 22 août Nga dababila kalo tile 22nan, ni o ye san kalo 8nan ye, doit être également une journée de bilan. o ka kan ka kɛ don ye fɛnɛ kimɛli bɛ kɛ don min kɔnɔ. À cet égard, Ka ɲɛsin o de ma, et en partant du Soudan d'hier, dont le nom évoque la période coloniale, ka tɛmɛ kununko fɛ, ni o tun ye jamana tɔgɔ ye ko Sudan min, n'o b'an hakili jigi jɔnya na, et qui est synonyme de vaste étendue de sable et de cailloux, wa o kɔrɔ ye de k'a fɔ ko cɛncɛn ani gabakurun, olu ton caman tugun tugunnen ɲɔgɔn na, sans ressources, sans industrie, sans route, izini kun tɛ yen, sira kun tɛ yen, une infrastructure scolaire et sanitaire sans aucun rapport avec nos besoins, kalanso minnu tun bɛ yen, fo kana se kɛnɛyasow olu ma, olu ni an makokow tun tɛ tali kɛ ni ɲɔgɔn ye, la comparaison avec le Mali d'aujourd'hui, o tali ko sanga bi Mali la, dont le nom est évocateur de toutes les réalisations obtenues dans tous les domaines, wa o tɔgɔ yɛrɛ, o bɛ kɛ sababu ye baara fɛn fɛn de kɛra ka o da kɛnɛ kan, n'o nana ka na kɛ bolofaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, politique, économique, sociale et culturelle, politikiko ni sɔrɔ ni hadamadenya ani lɔnni nasira fɛ, permettent à nos militants de découvrir des nouvelles raisons de faire confiance à l'Union soudanaise RDA o bɛ kɛ sababu ye an ka tɔndenw bolo, olu ka sababuya kuraw ye min bɛ a to u ka dannaya kɛ Union soudanaise RDA la, d'en devenir des militants fiers et plus dévoués. ka kɛ tɔndenw ye, tɔnden minnu ni olu bɛ ɲagali ni tɔn ye, wa n'u cɛsirilen don fɛnɛ tɔn ye. Tout en nous gardant d'un sentiment d'autosatisfaction, Ka an yɛrɛ kɔlɔsi nisɔndiya ma, nisɔndiya min bɛ a to an k'a fɔ ko an wasalen don ni an yɛrɛ ye, eu égard à la longueur du chemin qui reste à parcourir, k'a sababu kɛ sira tɔ min bɛ yen, ni o ka kan ka taama, o de ka jan, nous sommes en devoir face aux détracteurs qui ne se consoleront jamais de nos succès a bɛ an ma wajibi ye ka an ɲɛsin an lagosibagaw, an tɔgɔ tiɲɛbagaw olu ma, minnu ni olu tɛna wasa abada ni an ka sebayaw ye, d'opposer à la critique haineuse, aux mensonges, la vérité des chiffres, ka nkalonw ani kɔrɔfɔli kumaw ka olu fɔ, kɔrɔfɔli kuma minnu n'u bɛ tali kɛ kɔniyali la, tiɲɛ lakika ye min ye jatedenw ta fan fɛ, u tɛna n'o fɔ, du concret et du palpable. min bɛ tali kɛ kɛnɛkanko la, fɛn jɛlen na. En un mot, Dakurunya kelen na, le bilan de 8 années d'indépendance san 8 yɛrɛma hɔrɔnya baara kɛlen et de souveraineté min bɛ yɛrɛkuntigiya kofɔ, en regard du bilan de 80 ans de domination coloniale. ka o ta ka o sanga san 80 jɔnya la. Pour ces raisons, K'a sababu kɛ ninnu ye, le 22 août sera également pour nous une journée de résolution Dababila kalo tile 22nan, ni o ye san kalo 8nan ye, o na kɛ san ye an bolo, san min bɛ kolatigɛliw kofɔ, d'engagement min bɛ cɛsiri kofɔ, visant à traduire concrètement dans les faits min dabɔkun ye jɔn na fɛn minnu fɔra ka olu kɛ waleyafɛnw ye, les tâches prescrites au CNDR baara minnu ni olu kalifalen bɛ CNDR ma par la conférence historique du 1er mars 1966, lajɛ senfɛ, lajɛ min ni o bɛna don tariku kɔnɔna na, ni o kɛra ka bɛn ni san 1966, o taraba kalo tile fɔlɔ ye, ni o ye san kalo sabanan ye, au cours de laquelle o lajɛ min senfɛ, les cadres de notre parti, an ka parti ɲɛmɔgɔw, conformément à leur pouvoir souverain d'instance suprême entre deux congrès, ka kɛɲɛ ni sebaya ye, sebaya min ni o bɛ yɛrɛkuntigiya kofɔ, ka kɛ tɔn ka lasigida ye min sankɔrɔtalen don kunnajɛ fila u ni ɲɔgɔn cɛ, ni o ye congrès fila ye, conscients de la gravité des menaces qui pesaient contre notre option socialiste, k'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko faratiko caman tun bɛ yen minnu ni o kun talen bɛ ka a ɲɛsin an ka jɔsen ma, jɔsen min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ, ont créé et placé au-dessus du bureau politique national o kɛra sababu ye ka ladani kɛ ka o bila an ka parti ɲɛmɔgɔyaso o kunna, n'o ye bureau politique national ye, Un organe suprême de la révolution. Tɔn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ, tɔn kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o sanayɛlɛlen don, min bɛ yɛlɛmali kofɔ. Chargé de sauver du péril notre option socialiste. O min ka baara ye jɔsen min bɛ an kɔrɔ, min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ, ka o matanga, ka janto kɛ o la. Faisant preuve en cela de maturité politique. Ka a jira o fɛ k'a fɔ ko politikiko nasira fɛ, ko a mɔnen don. Et de vigilance révolutionnaire. Ko wa k'u bɛ u janto, u bɛ kɔlɔsili kɛ min bɛ tali kɛ yɛlɛmali la. Cette conférence assignait au CNDR les tâches ci-après. O lajɛ min filɛ, o ye, o ye baara min kalifa CNDR ma, o dannatigɛlen filɛ nin ye. Premièrement, fɔlɔ fɔlɔ, renforcer la mobilisation des masses populaires ka dɔ fara fasojama baarakɛlaw olu ka lamaga kan autour des objectifs de la révolution sociale. K'a ɲɛsin kuntilennaw ma, kuntilenna minnu bɛ tali kɛ sɔrɔ ni fanga o forobayali jɔsen na. Deuxièmement, a filanan, consolider la capacité de résistance du peuple ka dɔ fara fasojama ale ka kologɛlɛyali la par l'approfondissement de l'éducation, kalanko kɔnɔ dunyali fɛ, de la formation idéologique, ani ka mɔgɔw labɛn kuntilennako la, ka mɔgɔw kalan kuntilennako la, la pratique révolutionnaire, yɛlɛmali yɛrɛ bɛ kɛ kɛcogo min na, conditions qui permettent aux militants o ye sariti ye min bɛ a to tɔnden de distinguer nos amis de nos ennemis, olu ka se ka an juguw ani an niw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na, de disposer de la méthode d'analyse juste ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ, fɛɛrɛ min bɛ a to u yɛrɛ ka se ka kow jateminɛ ka u sɛgɛsɛgɛ min bɛnnen don pour la mise à nu de nos contradictions walisa fɛn minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu ye sɔsɔlikow ye, ka se k'olu bɛɛ da kɛnɛ kan, et de comprendre la justesse des sacrifices ani fana yɛrɛdili minnu kɛra, k'a jira k'a fɔ ko olu bɛnna, ko olu tun ka kan que les circonstances particulières exigent de nous. Sartu kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ min wajibiya an ta fan fɛ. Troisièmement, a sabanan, renforcer les structures du parti ka parti ka bolofaraw kolo don en vue de faire accéder l'Union soudanaise RDA min bɛ a to Union soudanaise RDA à un stade d'organisation à la mesure des exigences de la révolution socialiste. Ka ale lase kundama ma, kundama min ni o wajibiyalen don yɛlɛmali fɛ, yɛlɛmali min ni o bɛ tali kɛ sɔrɔ ni fanga forobayali la. Quatrièmement, naaninan, donner une nouvelle impulsion à notre économie ka fanga kura di an ka sɔrɔ ma par un assainissement financier, ni an ka nafolo musakakow lasaniyali ye, le renforcement des structures socialistes, bolofara minnu bɛ yen ni olu bɛ tali kɛ fanga ni sɔrɔ forobayali la, ka olu kolo don, l'augmentation de la production et de la productivité. Ka dɔ fara sɔrɔ kan, ka dɔ fara sɔrɔ minɛnw fana kan ani a kɛcogo kan. Cinquièmement, duurunan, renforcer les organisations démocratiques ka dɔ fara kulu olu kan, ka ba don kulu la, kulu minnu ni olu sigilen don bɛɛya kama, ni an ko ma démocratie, et consolider leur front uni en vue d'accroître leur efficacité. Ka olu bɛɛ kɛ kulu kelen ye walisa dɔ bɛ se ka fara u kologɛlɛyali kan cogo min na. Sixièmement, wɔɔrɔnan, liquider ka dajili kɛ de tous les aspects de notre vie nationale fɛn o fɛn de bɛ yen yecogo la jamana kɔnɔ les tendances non conformes aux impératifs de la révolution socialiste. Fɛn fɛn de bɛ yen ni o tɛ se ka bɛn nafaw ma, nafa minnu ni olu bɛ tali kɛ yɛlɛmali la, yɛlɛmali min ni o bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ. Dans la mise en œuvre de ces décisions ka a ɲɛsin nin ko latigɛlen ninnu waleyali ma auxquelles chaque cadre doit prêter une attention particulière, tɔn ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen kelen kelen ka kan ka i ɲɛma jɔ min fɛ, k'i tuloma jɔ min fɛ. Il importe de souligner que seule notre confiance aux masses populaires A ka kan a ka fɔ a si la k'a fɔ ko anw ka dannaya dɔrɔn ka ɲɛsin forobajama baarakɛlaw ma, notre capacité de les organiser, seko min bɛ an na walisa ka u labɛn k'u kɛ kulu ye, de les éduquer et de les orienter correctement ka u kalan ni ka tila fana ka u ɲɛ minɛ ka ɲɛ, seront à la base du succès. o na kɛ an ka sabatili o sababu ye. Les responsables doivent faire en sorte Ɲɛmɔgɔw ka kan k'a kɛ kɛcogo la que les masses puissent par leur vigilance ko fasojama baarakɛlaw u yɛrɛ ka jantoli an'u ka kɔlɔsili fɛ et leur fermeté révolutionnaire ko jɔsen tilennen min bɛ u la ka ɲɛsin yɛlɛmali ma, découvrir et déjouer les méthodes subtiles auxquelles nos adversaires ont recours ka a dɔn fɛɛrɛ cɛjugu minnu bɛ yen, ka olu dɔn ni ka tila k'o fɛɛrɛw tiɲɛ tuma caman na, o fɛɛrɛ jugu minnu bɛ yen ni an juguw bɛ tɛmɛ olu fɛ pour bloquer la révolution walisa ka yɛlɛmali bali ou la dénaturer. walima ka a bayɛlɛma. Parmi tant d'ennemis Jugu caman cɛma utilisant un arsenal de moyens pour arriver à leur but, ni u bɛ fɛɛrɛw caman de kɛ, u bɛ sababuya caman fara ɲɔgɔn kan walisa u ka laɲini ye min ye, u ka u kɛ. je ferai allusion à ceux qui, adversaires irréductibles, N bɛna n da ɲɛsin mɔgɔw ma, mɔgɔ minnu ni olu ye jugu ye, jugu minnu ni olu ka fasan kosɛbɛ, ont pensé que la nouvelle phase de notre révolution olu tun ye a miiri k'a fɔ ko an ka yɛlɛmali bolo kura sonnait le glas de notre parti, l'Union soudanaise RDA. ni o tun ye josariya ye an ka parti bolo, Union soudanaise RDA. Par mauvaise foi, Ŋaniya juguya min tun bɛ u la, ils osaient assimiler notre parti au sort des responsables dégénérés u tun b'a fɛ ka an ka parti ta ka a sanga mɔgɔw cogoyaw ma, mɔgɔ minnu ni olu ye ɲɛmɔgɔw ye, ni olu murutira. Des potentats, des féodaux, des petits bourgeois. Mɔgɔ minnu bɛ yen ni kuntigiya bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ u bolo, maa minnu ye laadala kuntigiw jugu ye ani banna fitininw. Qui ont caressé le rêve diabolique. Minnu ni olu nana ka na sitanɛ miiriya ta. De confisquer les acquis de plus de 20 années de lutte de notre peuple. An ka jamana kɔnɔdenw ye san 20 min kɛ kɛlɛ la, k'a fɔ ko u bɛ o don kunpalan na. Et trahir notre option socialiste. Ani jɔsen min bɛ an na, min bɛ tali kɛ sɔrɔ ani fanga forobayali la, k'o janfa. Dans certaines sections. Tɔn sigida dɔw la. Des opportunistes. Kan ɲinina dɔw. Des attardés en mal de place. Maa minnu bɛ yen ni olu mako tɛ dɔwɛrɛ la f'u u yɛrɛkun, ani sigiyɔrɔ ɲininaw ni jɔyɔrɔ ɲininaw. Ont outragé la conscience révolutionnaire de nos militants. Ŋaniya min tun bɛ an ka tɔndenw na, u nana ka na o kɛ lagosifɛn ye. En brandissant l'arme vénéneuse d'un régionalisme anachronique. Ni ka tila ka fɛn bɛɛ lajɛlen suman k'a kɛ bɔyɔrɔko ma ani sigiyɔrɔko, ka a bɛn o ma. Ailleurs. Fan wɛrɛ fɛ. Des trafiquants, des spéculateurs, des antisocialistes. Maa minnu bɛ yen ni o ye jagojugu ni tɔnɔjugu ɲinibagaw ye, koma yɛlɛmɛnaw, ani maa minnu bɛ yen ni olu tɛ sɔrɔ ni fanga forobayali fɛ. Au nom d'une démocratie factice, ont tenté de jouer sur la règle de la majorité. U ye a kɛ bɛɛya tɔgɔ la, bɛɛya min ni o bɛ fangajugu kofɔ. U ye a ɲini k'a fɔ jama caya tagabolo ye min ye, ko u na tɛmɛ o namu na. Pour justifier leur présence à des postes de responsabilité. Walisa u yeli jɔyɔrɔ dɔw la ka se k'o sɛmɛntiya. D'où ils offriraient le spectacle du voleur qui crie au voleur. U tun bɛna bange fɛn min na sa, o de ye zon kɔni kulelen ye zon na. En cette phase décisive où notre révolution doit se consolider. Zanko an bɛ nin tagabolo kɛrɛnkɛrɛnnen min na nin ye, tagabolo kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔnɔna na an ka yɛlɛmali a ka kan ka dili don. Par l'approfondissement sans cesse du travail de clarification. Lajɛyali baara, o ka kan ka kɛ tuma bɛɛ lajɛlen na k'o kɔnɔ dunya. De rectification, de redressement et d'épuration. Min bɛ lakilenniw olu kofɔ, ni ka tila fɛnɛ ka lajɛyali kofɔ. Il importe que nos militants se persuadent. A nafa ka bon an ka tɔndenw ka da la. Que la vigilance et la fermeté révolutionnaire. Ko janton yɛrɛ la ani kɔlɔsili min bɛ yɛlɛmali kofɔ. Propres militants dignes de ce nom seront mis à dure épreuve face aux aspects multiples et changeants. Tɔnden minnu ni olu cɛsirilen don, galabu bɛ minnu na, olu na kɔrɔbɔ fo ka taa se a dan na ni lahalayaw ye, lahalaya minnu ni olu ka ca wa ni a bɛ yɛlɛma. Les méthodes que notre ennemi utilise. Cogoyaw fɛ, cogoya minnu ni an jugu bɛ tɛmɛ ka baara kɛ n'o ye. Afin de porter atteinte. Walisa ka dankari kɛ. À notre révolution socialiste. Ka ɲɛsin an ka yɛlɛmali ma, yɛlɛmali min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ. Ce faisant. O kɛli fɛ. Il doit être clair pour tous que notre parti, l'Union soudanaise RDA. A ka kan ka jɛya bɛɛ lajɛlen ma ko an ka parti, ni o ye Union soudanaise RDA ye. Résolument et irréversiblement engagé dans la voie de l'édification socialiste. Ale cɛ sirilen cogo bɛɛ lajɛlen na, tiɲɛcogo tɛ cɛsiri min na, k'a ɲɛsin sɔrɔ ni fanga forobayali, o bɛ se ka jɔ cogo min na, layiriwa cogo min na. Ne saurait demeurer le parti des trafiquants. O tɛ se ka kɛ abada parti ye min ni a bɛ jagojugu kɛbagaw ani sɔrɔjugu kɛbagaw kofɔ. Des spéculateurs, des petits bourgeois, des féodaux, des paresseux, de ceux qui seront convaincus de vol. Koma yɛlɛmalaw, bananiw, ladala kuntigi juguw ani salabagatɔw ni fugariw, ani minnu yɛrɛ bɛ yen n'a na jɛya olu ma k'a fɔ ko olu ye sonyɛni kɛ. De malversation, de détournement. Minnu bɛ yen k'a fɔ k'olu ye yuruguyuruguw ni karabu-karabu kɛ warikow la. En un mot, de tous ceux. Dakuruɲɛ kelen na, mɔgɔ o mɔgɔ. Dont le comportement est contraire au but. Mɔgɔ minnu ni olu jogo ani an ka kuntilennaw tɛ kelen ye. Et aux objectifs de la révolution socialiste. Ani kuntilenna minnu ni olu bɛ tali kɛ yɛlɛmali la, yɛlɛmali min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ. Dans le même ordre d'idées. O hakilina kelenw de kɔnɔna na. Et avec non moins de détermination, nous devons, par l'exercice de la dictature populaire. Ani ka kɛ ni cogoya minnu bɛ an bolo ka jateminɛw kɛ, an ka kan k'a kɛ cogoya fɛ, cogoya minnu ni o bɛ forobajama fanba o ka fangafin kofɔ. Diriger le fer de lance. Ka ɲɛminɛli kɛ ka ɲɛsin an ka minɛn barikama ma. Et de la lutte contre la contre-révolution intérieure. Ani ka kɛlɛ yɛrɛ fana kɛ ka a lase maa minnu bɛ kɔnɔna na ni olu bɛ ka yɛlɛmali bali, ka olu kɛlɛ. Véritable fondé de pouvoir de l'impérialisme international. Wa o tagabolo min filɛ, o ye kɔnɔna na, o de ye diɲɛ seleke naani fanga jugu o o minɛn ye, o bolicogo ye. Et appui sans lequel Dɛmɛni min ni o tɛ, les menées subversives de celui-ci seraient vaines. o mɔgɔ ninnu, olu ka ko cɛjugu, olu laban laban, a bɛɛ na kɛ fu ye. Il faut que la poignée d'ennemis du peuple soit démasquée, dénoncée et liquidée partout où elle gît. Boloɲɛ dama dama minnu bɛ yen jamana kɔnɔdenw, olu jugu la, fo o juguw de ka yira ka u kofɔ ni ka tila fana k'u daji yɔrɔ o yɔrɔ la u bɛ ka ɲɛnamaya yɔrɔ minnu na. Aussi bien dans le parti Parti kɔnɔna na o, qu'au sein des organisations démocratiques. ani tɔn minnu bɛ yen ni olu ye bɛɛya tɔnw ye, ni u ye démocratie tɔnw ye. Autrement dit, Fɔcogo wɛrɛ la, il faut sortir de la situation bɔ ka kɛ lahalaya kɔnɔ qui consiste à disposer de balles sans cible. o ye nin ye ko ka kisɛ kɛ i bolo, i t'a dɔn i b'a ci min na. Désormais, l'option socialiste est redevenue claire. K'a daminɛ bi la sa, jɔsen min n'an y'o ta k'o ɲɛsin sɔrɔ ni fanga forobayali ma, o jɛyara. Son ennemi numéro 1, A jugu fɔlɔ-fɔlɔ, la contre-révolution intérieure, o ye kɔnɔnamɔgɔ minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu bannen don yɛlɛmali ma, n'olu bɛ ka yɛlɛmali kɛlɛ, est de ce fait o cogo de la, sa cible numéro 1. a ka fɛn bonta fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ de ye o ye. Les militants doivent, Tɔndenw ka kan, pour avoir raison de la contre-révolution, walisa ka jo sɔrɔ kɔnɔnamɔgɔw kan minnu bannen don yɛlɛmali ma, être constamment animés de l'esprit de parti Patiko miiriya ka kan ka kɛ u kɔnɔ tuma bɛɛ lajɛlen de la, qui n'est autre chose que l'esprit de classe. Wa o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, fo i bɛ fan min fɛ, i bɛ yɔrɔ min na, fo o hakilinaw de fana ka kɛ yen, Sur la base duquel o min kan se déroule la lutte qui nous oppose aux adversaires du socialisme. kɛlɛ bɛ ka kɛ, kɛlɛ min ni o bɛ an ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ minnu ni o ye sɔrɔ ni fanga forobayali o kɛlɛbagaw ye, Qu'il soit de l'intérieur ou de l'extérieur. O mana kɛ kɔnɔna na o, o mana kɛ kɔkanna na o. Contrairement aux désirs secrets de nos adversaires qui voudraient que notre révolution soit un événement épisodique qui durerait tout juste le temps d'un feu de paille, Ka kɛɲɛ ni diyaɲɛko dogolenw ye, diyaɲɛko dogolen minnu bɛ an jugulamɔgɔw ta fan fɛ, minnu tun bɛ a fɛ an ka yɛlɛmali o ka kɛ fɛn ye, fɛn min ni a mɔrɔɲɔniw bɛ ye tuma ni tuma, min ni a wagati tɛna na janya, a ka kɛ i n'a fɔ ta donni kalakisɛ kelen na, nos militants auront à cœur nin na to an ka tɔndenw dusu la de faire de la révolution active ni olu de ye yɛlɛmali ɲɛnama o kɛbaw ye, la continuation logique et conséquente ɲɛfɛtali min bɛnnen don wa ni a b'a cogo la, de la lutte constante de notre parti min bɛ tali kɛ an ka parti ka kɛlɛ la tuma bɛɛ lajɛlen na, pour le triomphe de nos idéaux de liberté, min b'a to hakilina minnu bɛ an na ka ɲɛsin kannabila ma, olu ka se ka ɲɛ sɔrɔ, de justice et de paix sociale. min bɛ tali kɛ tilennenya ani hɛrɛ la adamadenya kɔnɔ. En militants révolutionnaires, Tɔnden minnu bɛ yen ni olu bɛ yɛlɛmali kofɔ, nous avons pris l'engagement de tout mettre en œuvre pour liquider les aspects négatifs de notre politique. An ye layidu ta ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan. Fɛn fɛn de bɛ yen k'a fɔ ko o tɛ bɛn an ka politiki sira in ma, an y'a latigɛ k'o fɛnw bɛɛ lajɛlen daji ka bɔ yen. Pour l'efficacité de ce travail, K'a ɲɛsin o baaraw kolo gɛlɛyali ma, il importe de souligner que les contradictions apparues dans la vie de notre parti a ka fisa da ka se a ma ko fɛn minnu bɛ yen ni olu nana ka na kɛ fɔɲɔgɔnkɔw ye an ka parti ka ɲɛnamaya kɔnɔ, revêtent telle ou telle manifestation selon les régions, selon les sections. min bɛ tali kɛ ko dɔw ani ko wɛrɛw olu jira cogo la kafo bolow, n'o olu ye régions ye, ani tɔn sigidaw la, ni o ye sections ye. Que vous soyez confrontés aux potentats, aux féodaux, aux petits bourgeois, N'a kɛra k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ aw da la, gɛlɛya minnu ni o bɛ tali kɛ mɔgɔw la, mɔgɔ minnu ni olu bɛ yɛrɛkuntigiya dafalenw kofɔ, maa minnu ni olu ye banna fitininw ye, maa minnu bɛ yen k'olu ye laadalakuntigi juguw ye, aux bureaucrates impénitents, biro kɔnɔ baarakɛlaw minnu t'u jogojugu bila, aux trafiquants, aux régionalistes, ka a ɲɛsin jagojugu ni sɔrɔjugu kɛbagaw olu ma, ani maa minnu bɛ yen ni olu ka fɛn bɛɛ lajɛlen de ye n bɔyɔrɔko ye, leur dénominateur commun fɛn min ye kelen ye olu bɛɛ ta fan fɛ, réside dans leur opposition fondamentale o bɛ taa ka o ɲɛsin u ka ban penten kelenw ma à l'essence et au principe de l'Union soudanaise RDA, parti de masse Union soudanaise RDA a kɔrɔ ma ani Union soudanaise RDA ka tagabolo, faso jama ka parti démocratique et révolutionnaire min bɛ bɛɛya ani yɛlɛmali kofɔ, ayant la mission de construire le socialisme au Mali, min ka baara ye ka sɔrɔ ni fanga forobayali k'o jɔ Mali kɔnɔ, sans tomber dans le particularisme local ka taa sɔrɔ a ma bin tagabolo kɔnɔna na, tagabolo minnu ni o ye sigida kow ani sigi tagabolo kow ye, conduisant à la déviation et au confinement. O bɛ ɲɛsin matangali ani dogoli ma. Le mérite de chaque section Tɔn sigida bɛɛ lajɛlen ni min ka kan, sera donc fonction de la qualité des solutions appliquées o na bɛna kɛ ka kɛɲɛ ni fɛlɛ minnu ni olu bɛ labaara, olu fɛlɛw cɛɲɛcogo ye. Pour résoudre les aspects de nos contradictions Walisa an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn minnu na, ka o koɲɛw k'olu ɲɛnabɔ auxquelles elle serait confrontée. o gɛlɛya minnu bɛ se a ma. Militantes, militants de l'Union soudanaise RDA. Union soudanaise RDA a tɔnden cɛmanw ani musomanw. Le 22 août ayant marqué la fin d'une période Dababilakalo tile 22nan, ni o ye san kalo seekinan ye, ni o de kɛra sababu ye ka kuncɛli kɛ ka ɲɛsin wagati ma dont les conséquences ont dangereusement menacé notre révolution, o wagati min kɔlɔlɔw ni o kɛra sababu ye ka farati lase kosɛbɛ kosɛbɛ an ka yɛlɛmali ma, nous devons tout mettre en œuvre pour éviter le retour d'une telle situation. an ka kan ka an seko damayira bɛɛ kɛ walisa o n'a ɲɔgɔnna lahalaya kana kɔsegin an ma tun. Pour cela, Ka ɲɛsin o dun ma, faut-il rappeler hakilinajigin ka kan ka kɛ la nécessité de veiller à l'observation des principes et normes de vie jantoli ka kan ka kɛ ka a ɲɛsin ɲɛnamaya a kɛcogo ma, o ye fɛn ye, fɛn min ni o bɛnnen don sur lesquels repose le fonctionnement de l'Union soudanaise RDA. Union soudanaise RDA yɛrɛ sinsinnen bɛ o kan cogo min na, Union soudanaise RDA yɛrɛ bɛ ka ɲɛnamaya o de kan. Parmi ces prescriptions, O tagabolow cɛma, dont l'importance et le rôle ne sauraient échapper à personne, olu jɔyɔrɔ ye min ye ani nafa minnu bɛ o tagabolo la, o dogolen tɛ maa si la, nous placerons au premier rang de nos préoccupations an bɛna ka na olu bila an ka kɛtaw olu jɔyɔrɔ fɔlɔw la les mots d'ordre ci-dessous. An bɛnna fɛn mun ni fɛn minnu kan, an ye min latigɛ, olu dannatigɛlen filɛ nin ye. Développer au maximum Ka layiriwali kɛ ni seko damayira bɛɛ lajɛlen ye la démocratie au sein du parti. bɛɛ y'a la an ka parti kɔnɔ, ni o ye démocratie ye. Faire participer concrètement les militants à la recherche des solutions Ka tɔndenw ka olu sen don jɔn jɔnna fɛlɛw olu ɲinini na aux problèmes posés à eux. gɛlɛya minnu ni o bɛ u kan. Lutter sans faiblesse contre l'esprit d'indiscipline, d'anarchie, incompatible avec l'essence d'un parti Ka kɛlɛ kɛ ka taa sɔrɔ dɛsɛ ma kɛ fiyewu ka a ɲɛsin hakilinaw ma, hakilina minnu ni o bɛ tali kɛ kolobaliya la ani yɛrɛsagokɛ la, o fɛn minnu ni olu tɛ bɛn parti yɛrɛ kɔrɔ ma. ayant la mission d'exercer la dictature populaire Parti min ni ale ka baara de ye ka jama fanba u ka fangafin ko o boli pour le triomphe du socialisme. walisa sɔrɔ ni fanga forobayali o ka se ka ɲɛ sɔrɔ. Demeurer sur les positions de principe Ka to jɔsenw kan, jɔsen minnu ye kow kɛcogo ye, et lutter de pied ferme ani ka kɛlɛ kɛ jijali kɔnɔ pour les faire triompher. walisa ka olu lasabati. Créer les conditions permettant Ka saratiw sigi sen kan minnu bɛ kɛ sababu ye le renforcement et le développement des organisations démocratiques tɔn minnu sigilen don bɛɛya o kama, ni o ye démocratie ye, ka se ka dɔ fara olu galabu kan, ka olu la yiriwa, la consolidation de leur front uni. olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka kɛ kulu kelen ye, ka o labonya, k'o o fanga kolo gɛlɛya. Former face aux détracteurs, aux critiques malveillantes, aux pêcheurs en eau trouble, Ka tɔndenw labɛn ka a ɲɛsin tiɲɛnikɛlaw ma, jalakili kuma nkalonmaw olu ma, ani kungolawulilaw ni ɲagaminikɛlaw, la ronde sacrée, bolodi ɲɔgɔnma senuma, en rang serré, compact autour du CNDR, ka an teriw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na, ka an janto ɲɔgɔn na min jama ka bon, ka CNDR dɛmɛ ni o ye, dont l'homogénéité et le dévouement à la cause de l'option faite par notre peuple o min ni a kɔnɔnamɔgɔw kɛli kelen ye, ani u ka cɛsiri ani sababuya min ye a to ni an ka jamana kɔnɔdenw ye jɔsen ta, font à la fois trembler et baver nos adversaires de rage. o bɛɛ kɛ sababu ye an jugu da kelen minnu bɛ yen, ka olu la yɛrɛyɛrɛ ni ka tila fɛnɛ ka dajibangabɔ bila u la. Le 22 août, pour les militants de notre parti, Dababila kalo tile 22nan, ni o ye san kalo seekinan ye, an ka parti tɔndenw bolo, doit être aussi une journée de méditation, o ka kan ka kɛ tasi don fana ye, de critique et d'autocritique. ka tɔw sɛgɛsɛgɛ, ka tila fɛnɛ ka i yɛrɛkun sɛgɛsɛgɛ, a ka kan ka kɛ o don ye. Devant la réalité selon laquelle, comme j'ai eu l'occasion de le dire à la clôture de la sixième semaine de la jeunesse, Tiɲɛ min bɛ yen, o tiɲɛ ɲɛkɔrɔ ka kɛɲɛ ni o ye, i n'a fɔ n delila k'o fɔ cogo min na denmisɛnw olu ka dɔgɔkun wɔɔrɔnan ɲɔgɔn kunbɛn olu kuncɛli sen fɛ, aucun parti révolutionnaire, en l'occurrence l'Union soudanaise RDA, dans le processus de son évolution, ne saurait échapper aux contradictions internes. Parti si tɛ yen min bɛ yɛlɛmali kofɔ, Sanko min bɛ tali kɛ Union Soudanaise RDA la, a ka yɛlɛma bolow olu tagacogow fɛ, o tɛ se ka kisi cogo si la ɲɔgɔn sɔsɔ ma, ni o ye tɔn yɛrɛ kɔnɔmɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ sɔsɔliw ye. Le 22 août a apporté la preuve que seule l'action consciente et révolutionnaire du peuple souverain, suprême artisan de son bonheur, peut garantir la révolution contre ses ennemis. Dababila kalo tile 22nan, ni o ye san kalo 8nan ye, o nana ni daluya min ye ko kɛwale min bɛ yen ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛkuntigiya bɛ minnu bolo, olu bɛ bɔ min kalama, ni olu jamana kɔnɔdenw ye yɛlɛmɛ landiw tigilamɔgɔw ye, olu mun ye u ka hɛrɛ yɛrɛ ɲinibagaw ye, olu kelen pe de bɛ se ka yɛlɛmali ka a lakana ka kisi a juguw ma. Assurer à la lutte engagée le succès final. Walisa kɛlɛ min bɛ senna, sebaya laban ka o sɛmɛntiya. Il confirme de façon éclatante A bɛ pereperelatigɛ kɛ kɛnɛ kan ŋaɲaki la thèse selon laquelle hakilina min bɛ yen un parti révolutionnaire se fortifie en sécurant. parti min bɛ yen ni o bɛ yɛlɛmali kofɔ ko ka o kɛnɛman to, ka o jɔlen to. Depuis le 22 août, Kabini dababila kalo tile 22nan, n'o ye san kalo 8nan ye, une vague d'enthousiasme révolutionnaire déferle sur le pays tout entier. ɲagali ani nisɔndiyaba min bɛ yɛlɛmali kofɔ, o bɛ ka suru jamana fan bɛɛ lajɛlen de kan. Ce qui prouve éloquemment Wa o bɛ a jira k'a fɔ a fɔcogo ɲuman bɛɛ la que nous avons eu une fois de plus raison de faire confiance au peuple malien ko an jo don ko ka dannaya ta ko kura ka a da Mali jamana kɔnɔdenw kan en ses potentialités révolutionnaires. ka d'a kan nafasɔrɔ sira minnu bɛ a la, u bɛ tali kɛ yɛlɛmali la. Partout, Fan bɛɛ lajɛlen fɛ, les masses populaires mobilisées et rendues conscientes forobajama baarakɛlaw minnu wulilen bɛ ka u jɔ ni u bɔlen bɛ ko kalama par l'exercice de toutes leurs responsabilités u ka baaraw bɛɛ lajɛlen o waleyali fɛ, o kɛli fɛ, renforcent leur vigilance et leur contrôle. olu bɛ dɔ fara u ka kɔlɔsili ani u ka janto yɛrɛ la kan. Le souffle vivifiant de la révolution active comme une lame de fond Yɛlɛmali ɲɛnama min ni a bɛ walankata i n'a fɔ yelen min ni a bɛ jɛnsɛn ka taa, a soulevé un puissant mouvement de masse, o kɛra sababu ye ka fasojama caman ka olu lawuli minnu ye kulu ye, déclenché des actions, ka kɛwalew ka olu walankata, décuplé les énergies ka dɔ fara galabu olu kan k'u sigiyɔrɔma, et libéré les initiatives combien créatrices de notre peuple. ka ŋaniyaw kannabila, ŋaniya minnu ni olu bɛ kokuraw ladanni kofɔ an ka jamana kɔnɔdenw ta fan fɛ. Grâce à la révolution active, Yɛlɛmali sɛbɛma sababu la, notre parti, an ka parti, à la grande confusion de nos détracteurs, k'a sababu kɛ ɲagaminiba ye, ɲagaminiba min bɛ an kɔniyabagaw ta fan fɛ, an kɛlɛbagaw ta fan fɛ, a renouvelé sa provision d'énergie. an ka parti a ye dɔ fara a ka galabu o bondon kan. Partout, les militants de l'Union soudanaise RDA Nin jamu in k'a lase aw ma, Baara Bokum ni ale ye jagokɛla ye Bamakɔ yan, ale de kɛra sababu ɲuman ye. An bɛ baara fo k'a walima dɔn.